An balimaw, aw ni ɲankuma. Kibaruya b'an bolo bi ka da aw tulo kan, o de ye k'a fɔ i ko Tɛnɛbawɛ ni ale bɛ Mɛnaka mara la an ka kɔrɔyan fan fɛ. Binkannikɛla kɔni taara bi o dugumɔgɔw kɔni ka taratadon tɛmɛnen ka mɔgɔ 17 kɔni ni bɔ a la. Hakililajigi la ko ka a fɔ a ye ko nin binkanni wale ninnu kɔni ko nin kɔni t'a siɲɛ fɔlɔ ka kɛ Mɛnaka mara la, sabula Mɛnaka dugu dɔw kɔni bɛ yen nɔ ni o ye Akilasi ani Wakasaka. Binkannikɛla kɔni taara bi o dugumɔgɔw ka dɔgɔkun tɛmɛnen ka mɔgɔ 44 kɔni faga yen nɔ ani ka u bolofɛn caman kɔni tiɲɛ. Ko an bɛ don min na i ko bi kɔni ni binkannikɛla ninnu kɔni ma dɔn mɔgɔ kelen minnu don, nka halisa ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na. Hakililajigi la tuguni ko ka a fɔ ye ko k'a daminɛ avril kalo tile 25 tɛmɛnen na ka na bila mɛ kalo tile fɔlɔ la, ko ni binkannikɛla ninnu ye mɔgɔ 55 de kɔni faga Mɛnaka mara kɔni kɔnɔna la. Gouverneur kɔni bɔra ka kuma sa ko ale kɔni b'a ɲini a ka dugumɔgɔw kɔni fɛ mɔgɔ si ja kana tigɛ. Halisa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, ko ni binkannikɛla ninnu kɔni minɛra ko u ni ɲangili min ka kan ko o kɔni bɛ da u kan. Kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan, o de ye k'a fɔ ko Kucala mara la kamalennin dɔ ale si kɔni b'a ta ka taa bila san 35 la, Ala kɔni ye ale garisɛgɛ kɛ kunkololabana ye. Nin kamalennin kɔni sa avril kalo tile 12 tɛmɛnen ale kɔni tasuma kɛ a yɛrɛ kan ka a yɛrɛ jeni Kucala mara la. A yirala k'a fɔ ko nin kɔni kun t'a siɲɛ fɔlɔ ye k'a essayer ka a yɛrɛ faga, sabula a bɛ ekɔliso min na ni o ye dɔgɔtɔrɔ kalanso ye, ko a y'a essayer ko a b'a yɛrɛ faga yen nɔ o don na, ko a tɔɲɔgɔn kɔni ye dɛmɛ don a ma, a kɔni ma se ka a yɛrɛ faga. O de kama sa ekɔliso ɲɛmɔgɔ kɔni ye a bila ka taa u ka so. A kɔni bilalen ka taa u ka so sa, ko a kɔni donna ka datugu a da la, ko a ma sɔn ka kuma mɔgɔ si fɛ. A bangebagaw kɔni nana, a ma kuma mɔgɔ si fɛ, fɔ olu kɔni sɛgɛnna sa, fɔ olu taara u da. Olu kɔni taalen u da sa, ko 5 heures du matin kɔni wagati k'olu ɲɛ kɔni bɛ sisi bɔtɔ la a ka sokɔnɔna la. U kɔni nana da kari ka bɔ a da la sa ka taa sɔrɔ tasuma kɔni y'a jeni kosɛbɛ. U ka ci kɔni bila an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ma, olu kɔni ka na k'u bɛ taa n'a dɔgɔtɔrɔso la. Yanni olu kɔni ka se n'a dɔgɔtɔrɔso la sa, ko a ni kɔni bɔra la. K'u kɔni b'a ɲini denmansaw kɔni fɛ ko ni Ala kɔni ye denmisɛnnin min garisɛgɛ kɛ kunkololabana ye, ko k'u hakili to u la kosɛbɛ walasa nin wale jugu ninnu caman ɲɔgɔnna kana na se ka kɛ tuguni an ka dugu kɔnɔna la. An balimaw, ni kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan, aw ni ce aw ka tulomajɔ la.